Hakɛ to, hakɛ to. Salamu alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo ka Ala barika da ka Ala waleɲuman dɔn ka kisi nɛɛma ɲini Ala fɛ a k'o kɛ danbew lasɔrɔ hɛrɛma kan min tɔgɔ ye Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam. Salim. A n'a so sanuw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu tugura Ala kira la ni baara ɲuman kɛli ye, an bɛ sɔli ni o kan. Allahu akbar. Ka kan. N'an bɔra yen, Naam. an bɛ bonyamasegin ani barikada Sangare. ani waleɲuman dɔn, an b'o ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma, Allahu n'o ye Aseyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara. akbar. Barikada k'a waleɲuman dɔn. Sangare. Karamɔgɔ kɛra an ma ɲɛmaa ɲuman ye, Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye. Amin. N'an bɔra yen, Naam. an bɛ Yɛlɛmani dugutigi fo ka alimamiw fo, an ka karamɔgɔ minnu bɛ yan k'u fo, an ka ansaru tɔnden fɛn o fɛn bɛ yan, an b'u fo. Allahu akbar. An b'u barikada, an b'u waleɲuman dɔn. Sangare. O kɔfɛ, n'an bɔra yen, Naam. an bɛ an balimakɛ ka yɔrɔ la yan, a n'an terikɛ, n'o ye Yamusa Konate. Allahu akbar. A ye an kanu Ala kama, Abba. wa a kɛra an fɛ Ala kama, Naam. wa a ye an dɛmɛ Ala kama, wa an y'a kanu Ala kama ka n'an ɲɛ d'a kan a sigiyɔrɔ la yan. Sangare. Kayi mara la, dugu la min tɔgɔ ye Yɛlɛmani. Ah, belebele. A wala wala. Ni Ala sɔnna, ni Ala fana ye sini yira an na, wajibi bɛ an fɛ Yɛlɛmani yan. Ah, dɔnniba. Alamisa don, o de ye ale ka mariage ye. Sangare. An na kun wɛrɛ ye o ye. Allahu akbar. Yanni mariage yɛrɛ don cɛ sa, Naam. an nana bi k'an bɛna foli kɛ a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la yan, ka dugawu kɛ yan. Ah, dɔnniba. Foli kɛ yan, ka dugawu kɛ yan. Allahu akbar. A kanuɲɔgɔn minnu bɛ yan, Naam. a sigiɲɔgɔn minnu bɛ yan, a balima sira minnu bɛ yan, Naam. a teri sira minnu bɛ yan, Jakite, an b'u fo. Allahu akbar. An b'u barika da, an b'u waleɲuman dɔn. Sangare. Nin cɛ in ye n kanu Ala kama, nin cɛ in kɛra an fɛ Ala kama. Tiɲɛ. A b'a ta dɔn. dɔn a bɛ n ye fo Ala sɔnna an ye ɲɔgɔn ye. Allahu akbar. Wa a fana bɔra yan mɔlulu senfɛ. Naam. A taara jɔ ka denbaya kɔnɔ Yirimajɔ Kadɔbugu la. Aa Yamaru. O kɔfɛ an ka fuga wajuli 100 na, a bɔra Yɛlɛmani yan, a taara sen jɔ n ka du kɔnɔ fana. Sangare. Joyila. Ka tila ka taa sen jɔ n ka du kɔnɔ buguda la Fuga. Ɔ o tuma n'o ka kɔɲɔ sera. Naam. Ayiwa a ka kan ka wajibiya an yɛrɛ kan an yɛrɛ fɛ ka n'an sen jɔ o kɛnɛ kan. Allahu akbar. Yanni kɔɲɔ cɛ garisɛgɛ bɛ ɲini yɔrɔ min, an bɛna Ala de wele. Aa belebele. A sigiɲɔgɔn minnu bɛ jago la yan, an b'u fo. Balimasira minnu fana nana wele jaabi, an Naam. b'u fo. Sangare. An bɛna dugawu min kɛ yan, bi cogo t'a la, sabu a kɛra Ala kama. Sangare. Wa an nana Ala kama. Ɛ nin ye tiɲɛ. An dalen b'a la, Naam. an ti foyi fɔ yan, Ala ti min kɛ. Ayi. Mago bɛɛ mana dilanni kama, nka adamaden ka mago kumaba dɔw bɛ yen, kɛnɛba dɔw ye, o dilanni yɔrɔ ye. Sangare. O tuma an ka foli bɛ Yɛlɛmanika bɛɛ ye. Aa dɔnniba. An kanuɲɔgɔn minnu bɛ yen, an b'u fo. An ka ansaru tɔnden minnu bɛ yen, an b'u fo. Baɲakɛla minnu bɛ yen, an b'u fo. Sangare. Minnu bɛ yen n'olu ma baɲa kɛ, u tɛ tɔn yɛrɛ la, an bɛ kanuɲɔgɔnw fana fo. Allahu akbar. Mɔgɔ caman fana bɔra dugu kɔnɔ ani sugu kɔnɔ. Naam. Ka taa foli kɛ na jatigila la. Ka dugawu ɲini n fɛ. Aa belebele. Dugawu ninnu bɛɛ kɛbaa ye anw ye. A minɛbaga ye Ala ye. Sangare. Yarabi Ala k'u minɛ. Amin. Ala k'u minɛ. Amin. An k'an dusukun ɲa. Aa dɔnniba. An ka yafa ɲɔgɔn ma. An bɛna dugawu de kɛ. Walahi a ye n kanu Ala kama. Naam. Walahi n kɛra fɛ o Ala kama. Yanni Bamakɔ ka jan dɛ. Sangare. Minnu bɛ sira la ani tɔɔrɔ min bɛ sira la. Aa N'i y'a lajɛ kabako don dɛ. Ɛ nin ye tiɲɛ. Mais n'i y'a ye denbayatigi jɛnna Bamakɔ, a bɔra n ka so Bamakɔ. Naam. N ka du bɛ Bamakɔ, a bɔra yen. N si yɔrɔ min na a y'o dɔn. Allahu akbar. Mɔgɔ min si yɔrɔ ka fisa i ta ye, n'o y'a si yɔrɔ bila i nɔfɛ. Naam. I kan k'o lamɛn. Aa dɔnniba. Ɛ O nin ye tuma tiɲɛ. o la ni an sera yan, foyi m'an se yan ni Ala ko tɛ. Sangare. O tuma n'an ye min fɔ yan, an dalen b'a la Ala b'a kɛ. Aa belebele. Hami ninnu an k'u don. E ta ye cɛko ye wa? Naam. E ta ye musoko ye wa? E ta ye denko ye wa? E ta ye baarako ye wa? Sangare. Kan'a fɔ ne ye dɛ, a fɔ kabakolotigi Ala ye. N'an ye min fɔ, an dalen b'a la Ala b'a kɛ. Allahu akbar. Wa n'an sen donna yɔrɔ min, Naam. o ɲɛnabɔra o. Sangare. O kɛra o a ma kɛ o, sen min bɛ kamalen in kɔrɔ ka taama, a sen ma taa yɔrɔ si fɔ Ala ka yɔrɔ. Allahu akbar. N'i ye min fɔ, o tuma n'i ye min kɛ yɔrɔ min na, Naam. dugawu in ye k'a tɔ dafa e yɛrɛ ɲɛ kɔrɔ. Sangare. N'o tɛ hali ni n dɛmɛna ten, a ka ɲi. Ɛ nin ye tiɲɛ. Ko Badara Ali don. Aa Yamaru. Nin y'an ye Yɛlɛmani ye. Allahu akbar. Ala kana an baasi. Aa Yamaru. Ala ka sijan d'an ma. Amin. Ala ka kɛnɛya d'an ma. Amin. Sangare. Ee, an y'a kanu depuis bi tɛ k'an bɛna an sen fɛ, mais an t'a dɔn an bɛ yan kɔrɔ cogo o cogo. Ayi. Mais Ala nana ni sababu de ye. Wa sababu bɔra Ala ka diinɛ waraba la, n'o ye Yamusa ye. Sangare. Ala ka an na bɛ furu min na, Ala ka barika don o la furu. Amin. Ala k'o furu di si bɛɛ. Amin. O ni kɛnɛya bɛɛ. Amin. K'u cɛ kɛ den ye. Amin. Ɔ n y'o fɔ k'o taa ka segin karamɔgɔ ale tɔgɔma ko Ala ka Sangare. Aa Yamaru. Ala ka Amin. nin kɛnɛ in ka yan. Naam. N b'i ka garibukɛ fo n'o ye Isa ye. Allahu akbar. Isa ka bɔ Fuga. Sangare. N y'ale bila ka na Yamusa fɛ yan. Aa dɔnniba. A kɛra bonya ni karama ye. Ɛ nin ye A tiɲɛ. taara bonyaw bɛɛ yira n na. Naam. Ka karamaw bɛɛ yira n na. Foyi tɛ bɛɛ ka foli kɛ a la nin fana kɛnɛ kan yan. Sangare. N'a tun kɛra mɔgɔ dɔ ye, a tun bɛna n da bɛ cɛ yan. Allahu A akbar. nana n da bɛ tɔnɔ yan. Ɛ nin ye tiɲɛ dɛ. Wa n y'a ci cɛ min ma, Naam. o fana o y'a seko bɛɛ kɛ parce que n y'a fɔ a ye n ko Yamusa, i bɛ se ka min kɛ ne ye, o kɛ cɛ ye. Allahu akbar. Wa a y'a kɛ dɛ. Aa Wa Bakari. nin kɛnɛ in kan, an bɛ Isa fo k'a barikada ani Fuganka bɛɛ ka Joyilaka bɛɛ fo. Sangare. Internet kan jamana o jamana tulo b'an na, jamana o jamana ɲɛ b'an na sisan. Naam. An ka foli b'u ye, an ka dugawu b'u ye, ani an ka barikada. Sangare. Ɔ a bɛ hamiw don sisan, an bɛna Ala wele. Aa belebele. Ala ka. Bɛɛ k'i ka hami don. Ayiwa, n nana hami minnu kɔ, Ala k'olu minɛ. Amin. K'a bɛɛ dafa an ye. Amin. An ka taabaa silamɛ su, Ala ka saya k'u ma lafiya ye. Amin. Ala kira bonya kama. Amin. Bisimilahi rahmani rahim. Amin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Amin. Rahmani rahim. Amin. Maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Ihdina siratal mustaqim. Amin. Siratal ladzina an'amta alaihim. Amin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد آمين. أدار ما في الله صلاة آمين. دائما بدعوة الله. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد آمين. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم والعظيم سلطانك. أصل الدين الذي هو عصمة أمرك، أصل الدنيا التي فيها معاشي، أصل الآخرة الذي فيها معاشي، واجعل الحياة زيادة لكل خير، واجعل الموت راحة لكل شر. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنون رؤوف رحيم، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إلهي وسيدي ومولاي وسرقتي ورجاء أرجني وأدعك الذي أتيتني يا من لا تبلغ الميعاد. اللهم نسألك أن ترد علي ابن عمي ووارث علمي كما رددت على مسيلمي ورددت على يوسف على يعقوب ورددت على سليمان كتمته. يا الله الغيوب، يا الله الغيوب، يا الله الغيوب، إنك لا تبلغ الميعاد. يا الله، يا الله، يا عدو، يا عدو، يا موجود، يا جواد، أنفاني منك من الفاتحة خير تقول بها عن من سواك إنك على كل شيء قدير. صلي سبحان ربك ربي ربنا عزة ما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.